kunnafoni b'an bolo kɔrɔ limanaw l'essor bi yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolo fara min bɛ Mali kɔnɔna la n'u k'a ma ko MINUSMA ale ka dɔ farali la a ka baara kan ko n'a sɔrɔla u bɛ se ka Mali ka fanfɛla fana lamɛn ten sa. O mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ kalata baaraw olu bɛ labɛn na a jarala k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni dira ayiwa kalataw bɛna kɛ waati minnu na olu ɲɛfɔlen don l'essor ale kɔnɔna la nin waati ninnu na. O mana bɔ yen nɔ info matin ale bɛ yan nɔ a kumana a ye ɲininkali yɛrɛ de kɛ a ko MINUSMA ka mandat kura jamanaw ko munna Mali ko ayi a tɛ sɔn munna Mali y'o fɔ o jaabi an bɛn'o di aw ma sisan l'info matin ale kɔnɔna la. O mana bɔ yen nɔ Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ jamanaw an ka jamana sariya sunba n'an k'a ma ko constitution ale sɛbɛnni baaraw a jarala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu de kan ka baara kɛ ko ayiwa maa minnu sugandira jamanakuntigi yɛrɛ fɛ k'a fɔ olu de ka bila baara la olu tɔgɔw fɔlen bɛ yan nɔ an bɛna o fana lakale aw ye sisan. Jamana Faransikaw ka ministre min bɛ yen ni a ko a ma ko ayiwa ministre kɔrɔ yɛrɛ kun don Jean-Yves Le Drian ayiwa Jean-Yves Le Drian jamanaw kuma dɔ fɔ n b'a kan yan k'a fɔ ko ayiwa jadisi minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali la n'u bɛ tiɲɛni na a mɛnna ko Jean-Yves Le Drian ayiwa Faransi kunnafonidila dɔ de bɛ yen n'u k'a ma ko Léon Nicolian ale de ko marifa fɛn fɛn bɛ feere Mali kɔnɔna la yan nɔ wa ko jadisi ninnu fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ kɛlɛ la Mali kɔnɔna la yan ko Jean-Yves Le Drian ayiwa ale de ye marifa feerela ye wa ale de bɛ ka marifa di nin jadisi ninnu ma n'o ye terrorisiw ye u ka se ka Mali kɛlɛ nin ye dabaliban ye dɛ jamanaw Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ. O mana bɔ yen Soir de Bamako bɛ yan nɔ min ye Soir de Bamako ye a ko min bɛ tali kɛ a fɔra k'a fɔ ko waati dɔ la furanjɛla fanga kɔnɔna la ko maa dɔw tɛgɛ tara k'olu bɛna furanjɛla fanga dafiri nka jalaki kun binna maa damadɔ minnu kan k'a ye fɔra k'a fɔ olu nɔ tɛ ko la ko nka n'a ta o ta dɔw bɛ yen kɔni hali sisan olu bɛ bolola a ko siratigɛ ninnu na. O mana bɔ yen ale fasidi sɛbɛn kelen Soir de Bamako kelen kɔnɔna la jamanaw a jaralen bɛ k'a fɔ Mali nin waati in na ko an ka marabolo n'o ye région ye o bɛ 19 de la sisan. Soir de Bamako y'o fɔ min ye les échos ye jamanaw écho y'a jira k'a fɔ espace d'interpellation démocratique n'o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ yen ni ayiwa jamanadenw ani jamana marabaw ayiwa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ ale baaraw dayɛlɛla a tako 26nan ko ɲinan dossier 280 ayiwa espèce d'interpellation démocratique maaw ye o de sɔrɔ u tɛgɛ la ko nka o la ayiwa dossier 206 o de sera ka ta ayiwa minnu kɔnɔ kuma bɛna laraw ye jamanadenw ni u marabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ministriw olu ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ sɔrɔ ka fasiri kuncɛ ni l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko nin ye maliden dɔ ye min bɛ Allemagne jamana kan maliden don a tɔgɔ ye ko Aminata Touré ko nka ale filɛ nin ye ka sugandi ka kɛ Allemagne ministre dɔ de ye n'u k'a ma ko ministre des affaires sociales. Limanaw min ye 4e arrondissement policiers ye k'olu fana ye tɛgɛ kɛ siratigɛla fila la f'a y'a kungokoloba in kɔnɔna la yen nɔ nin bɛɛ ye l'indépendant ka kunnafoniw ye an bɛna minnu lakale aw ye sisan. Nka yan'an ka se olu ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min u k'a ma ko l'essor limanaw l'essor kumana a y'a jira k'a fɔ ko kalata waatiw olu dɔnna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu ye ni kunnafoni di k'a fɔ ko ayiwa min ye politikimaw ye ani société civile ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tata sɔrɔ nin ko in na cogo min na a jɔla k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'olu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la yan ayiwa ko a dangaramayara sa maaw y'a dɔn don min na kalataw bɛna boloda fasidi sɛbɛn l'essor y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalata ninnu na a bɛ daminɛ mars kalo la mars kalo yɛrɛ tile 19 san 2023 o ye a bɛ fɔ min ma ko référendum limanaw o bɛ kɛ o la o mana bɔ yen min ye juin kalo la san 2022 ministre min bɛ yen ni n'an b'o la nin juin kalo tile 30 tɛmɛnen na ministre min bɛ yen n'o b'an ka mara cɛmabɔli kunna administration territoriale et de la décentralisation ani secrétaire général kɔrɔ min tun bɛ yen n'o bɛ délégation générale aux élections DG ale kunna fo ka taa se kalata sɛbɛn kɔrɔ min bɛ n'o ye fichier électoral ye
limana u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa sisan kɔni min ye autorité indépendante de gestion des élections ye ale de bilala sen kan ale de bɛna ale maaw de bɛna sugandi walasa ka se ka kalataw labɛn o de la ministre de l'administration territoriale ale y'a jira k'a fɔ ko kalata sɛbɛnw n'o ye liste électorale ye olu bɛna lajɛ k'a kɔnɔkow lajɛ k'a larawe ayiwa min ye décembre kalo san 2022 natɔ in na yani référendum min ale baaraw ka se walasa maliden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛna wele k'a fɔ u ka taa kala ta ni jateminɛ kɛ ni ala ma foyi kɛ juin kalo tile 25 san 2023 wɛrɛ la o ye conseil minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kalata fana kan ka boloda jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o mɛnenba yɛrɛ jamana ko ye mɛ kalo tile 11 o mana bɔ yen min ye autorité indépendante de gestion des élections ale ka baaraw olu bɛ tugu o la a jarala k'a fɔ min ye fana député kalataw ye a jarala k'a fɔ olu fana bolodalen don jamanaw min ye février kalo la san 2023 a jarala k'a fɔ juillet kalo tile 19 o san kelen collège électoral na wele ko o tako fɔlɔ n'o ye wasaden kalataw ye octobre kalo tile 10 tile 29 o y'a tako fɔlɔ ye a tako filanan o bɛ bɛn novembre kalo tile 19 ma o ye wasaden kalataw ye o mana bɔ yen limanaw min ye jamanakuntigi kalata ye o tako fɔlɔ n'a tako filanan a jarala k'a fɔ o bolodalen don ka bila février kalo tile 4 ka taa bila a tile 18 na o ye jamanakuntigi kalata ye limanaw o b'a jira k'a fɔ kalata fɛn fɛn bɛ yen n'o bolodalen don an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen don fɔlen filɛ nin ye n'i ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka nin bɛɛ bila kɛnɛ kan bi limanaw a kun de walasa juillet kalo tile 3 natɔ in na san 2022 ayiwa CEDEAO ka ɲɔgɔnye min kan ka kɛ Ghana Accra n'o ye Ghana faaba ye a kun de walasa ka se ka CEDEAO lasɔmi k'a fɔ Mali u bɛ baara belebeleba de la nin waati ninnu na limanaw min ye MINUSMA ka fɛla ye o fana ɲɛfɔlen bɛ l'essor kɔnɔna la bi ko min ye terroriste ka koɲɛ yɛrɛ ye min bɛ ka juguya don o don Mali kɔnɔna la yan a kun jirala k'a fɔ min ye ONU ka kɛlɛcɛw ye dɔ ka fara u ka mandat kan a ka bonya kosɛbɛ a ka kɛ mandat belebeleba ye fanga ka di u ma walasa u ka se ka u ɲɛsin bamaja wale kɛlɛli ma jamanadenw sigin bɛ ka o de kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana sigin bɛ ka o de kɔnɔ walasa bi min ye terroriste kɛlɛ ye Mali ɲɛmɔgɔw ani Mali finitigiw ni MINUSMA ninnu dɛmɛbaaw ka se ka u ɲɛsin ni kɛlɛ in ma o de sigi kɛmɛ k'o kɔnɔ conseil de sécurité ale kɔni ma sɔn k'a fɔ k'a bɛ bɔ a nɔ na MINUSMA ka mandat kɔrɔ min bɛ yen n'o de ye ayiwa dɔ bɛ fara u ka mandat kan nka kɛlɛ kɔni u sen t'o la olu kɔni ta ye an bɛ ji di an bɛ balo di ayiwa an b'an sigi k'aw lajɛ a yɛrɛ n'a ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ye ko o de bɔra a la MINUSMA ka mandat limanaw jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ a sera sa a ka bila minɛn dɔ kɔnɔna la minɛn min bɛ yen n'o de ye n'a ma ɲɛ ko Mali ka dugukolo sanfɛ bamaja wale o dɛsɛ ka kɛlɛ ko u k'a lajɛ sa u ka Mali fana lamɛn a fana ka fɛla ye min ye o de y'a to bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw jɔn bɛ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la jɛmɛfɔlaw la dɔgɔyalima tɛ limanaw k'a fɔ ko ONU n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ Mali la yan ayiwa a ka kɛlɛcɛw n'a ma ɲɛ ko dɔ bɛ fara u ka mandat kan limanaw ko baara bɛ baara la u fana na da u kunna walasa bamaja wale n'a ma ɲɛ u nakun ye o de kɛlɛli ye sabu Isa Kɔnfuru ale de ye Mali ka ciden ye ONU kɔnɔna la Mali ka fɛlan fɛn fɛn bɛ yen ale de y'o kuma fɔ nin kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la haliba ale MINUSMA kelen ka kuma la limanaw a kuma fana fɔlen bɛ info matin kɔnɔna la sabu info matin y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ko munna Mali t'a fɔ ko ayi MINUSMA ka mandat min n'a dira sisan ni dɔ farala a kan munna Mali fana ta a fɛla fɔ n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka kɛ i n'a fɔ daga wɛrɛ Mali da la ayiwa kana i cogo Mali kɔnɔna la yan k'a kɛ i n'a fɔ n tɛ mago ɲɛ o fana tɛ ɲɛ dɛ a jirala k'a fɔ bi bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko jamana in Mali jamana kabi san 2012 fo ka n'a bila bi la limanaw jamana in sen de k'a yɛrɛ sɔrɔ bamaciw fɛ n'a ma ɲɛ ko wulikajɔw bɛ sen na dɔɔni jamana a kɛmɛ i b'a fɔ ko ni ɲaamɛ donna kɔlɔ kɔnɔ a kunkolo bɔra a tɔ tora kɔkuru ye jamana bɛ ka lajɛ ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ dɔɔni limanaw
waati dɔ la Mali dɛmɛba minnu bɛ Mali jɛɲɔgɔn jamana minnu bɛ i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa bɛnbaliya nana don olu ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛlafanga in kɔnɔna la sabu Faransi nakan fana kun ye nin kelen de ye olu ta yɛrɛ ni MINUSMA ta tɛ kelen olu ta kun ye de ka wuli ka bamanciw ɲini fo u dagayɔrɔ la ka u kɛlɛ nka MINUSMA ta tɛ o ye yɔrɔ MINUSMA kɔni ale ta y'ala worobilanjirɔ ye Faransi gɛnna o kuma tɛ MINUSMA ale min bɛ yen n'ale ko k'ale tɛ kɛlɛ kɛ Mali dun bɛ kɛlɛ de kɔnɔna la bi o kuma o cayara o mana bɔ yen ko ka bonya da kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye statute of agreement n'u k'a ma ko SOFA o ye bɛnkan ye min bolonɔ bilala ONU ale ni maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ayiwa MINUSMA jɛkulu kɔnɔna la o ye bɛnkan fana ye bɛnkan min n'a ɲininen don ayiwa ONU fɛ a ka Mali ka fɛla bonya o ko la juin kalo tile 29 tɛmɛnen na ni kuma fɔra conseil de sécurité kɛnɛ ka ye ayiwa Mali ka lasigiden min bɛ Isa Kɔnfuru ale ye ni kuma fɔ k'a jɛya kosɛbɛ ko Mali tɛna i sigi fiyewu k'a ka hakɛ a n'a ka fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'i sigi k'o lajɛ Mali ta yala min ye Libanaw n'i ye jateminɛ kɛ fɛn caman bɛ yen ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kun y'o kuma fɔ Faransi ko la ni jamana in kɔnɔna la k'a fɔ ko Faransi an to pan na k'i fosi ka bɔ an kɔrɔ jamanaw ka na an bɛ duguma n'a ma ɲɛ ko maa lasɔmini o ye suba ye k'a fɔ ko MINUSMA ale ka mandat dɔ farala a kan ko an tɛna kala ye k'a ɲɛ turu o la ka MINUSMA k'a ye k'a to yen min ka d'a ye k'o kɛ jamana kɔnɔna la a dun jɛra la k'a fɔ ka kɛlɛcɛ min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ se maa 113 maa 289 ma o y'u ka militaires ye min ye policiers ye o bɛ se maa 1920 ma o min bɛ jamana kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ olu sen tɛ ka sɛ dabɔ ji la limanaw ko a sera sa bɛɛ ka i ta yɔrɔ dɔn bɛɛ ka i sigiyɔrɔ dɔn tiɲɛ kelen min bɛ Mali fɛ limanaw a y'o fɔ dɛ info matin ka fɔ la ko Mali o de la Mali y'i jɔ bi dɛmɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la k'a fɔ an tɛ sɔn kabi san 2013 fo ka se bi la ni jɛkulu kelen bɛ Mali la yan n'o ye MINUSMA ye limanaw u ka baara nɔ ma se ka yala gouvernement fɛn fɛn tɛmɛna bɛɛ y'a ɲini u fɛ u ka se ka jamana in dɛmɛ hali n'a sɔrɔla u b'u se la ayiwa balo ni jiw ni fɛn caman dɛmɛni na o ye tiɲɛ ye kɛ ko nka o cakɛda wɛrɛw bɛ yen cakɛda minnu bɛ yen n'o ye ONG n'a ɲɔgɔnnaw ye olu de ka baara bɛn bɛ o ma MINUSMA dun tɛ ONG ye cakɛda wɛrɛ tɛ u ka baara bɛn bɛ kɛlɛ de ma sabu dɔwɛrɛ tɛ hali n'a sɔrɔla u nana Mali basigili ko la basigili bɛ tɛmɛ nin sira ninnu fɛ nka basigili fana jamanaw fo i ka bamacimaa de fana kɛlɛ o fana fɛɛrɛ u ka don MINUSMA kɔrɔ o de y'a to Mali jɔ bi k'a fana tɛ fo MINUSMA a ka mandat a ka sira wɛrɛ ta jamanaw kunnafoni l'essor ani info matin u bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan nɔ a kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ayiwa maa minnu bɛ yen ni olu sugandira k'olu ka ayiwa sɛbɛnni kɛ an ka sariya sunba kura jamanaw ka se ka ale sɛbɛn kura ye maaw sugandira maaw yɛrɛ taara u tɔgɔ ma ka olu ɲɛfɔ nin ko in na a yala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jija min na sisan walasa CEDEAO ka ɲangi bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogo min na communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani union économique et monétaire ouest africaine UEMOA ko décret dɔ tara jamanakuntigi fɛ n'o ye décret numéro 2022 342 PTRM juin kalo tile 10 san 2022 jamanaw ko ka maa damadɔw sugandi maa minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu de bɛna ayiwa an ka sariya sunba n'o ye constitution kura ye ka se ka ale sɛbɛn a jarala k'a fɔ maa minnu sugandira nin ye maa min b'u ɲɛma n'ale de wula ɲɛnatigɛ yɛrɛ ye o ye Fuseni Samake ye ale yɛrɛ kun ye ayiwa secrétaire général kɔrɔ ye gouvernement kɔnɔna la o mana bɔ yen gafe ko bɛɛ lajɛlen to mɛ maa min bolo n'a kuma o kuma fɔra bɛn kɛra min kan min b'a sɛbɛn n'an k'a ma ko rapporteur o ye Wafi Ugade ye ale yɛrɛ ye cour constitutionnelle cour suprême o ɲɛma kɔrɔ ye o mana bɔ yen a ka ɲɛma dankan o ye madame Sanogo Aminata Male ye ale yɛrɛ médiateur de la République nin waati in na minnu bɛ yen n'olu ye experts ye minnu y'a ko in dɔn banganaw ye fana ayiwa o fana ye olu fana tɔgɔ fɛn bɛ yan maître Mustafa SM Cissé ale ye batoni ye professeur Musa Jire ale ye sariya dɔnbagana ye ka taa se min bɛ tali kɛ madame Zuboyi Fatumata Diko ale ye notaire ye Mohamed Ag Erles ale ye ɲininikɛla ye
ɲinikɛla do anthropologue do ka taa se général de division Yamusa Kamara ale ye conseiller ni waati in na sécurité nationale la min ye docteur Aruna Diallo ye ale ye sariya dɔnba ye constitutionnaliste do o ye an ka sariyaw dɔnbaw ye o mana bɔ ye docteur Birima Eli Diko ale fana ye hadamadenya taabolo dɔnbangana ye n'o ye sociologue ye professeur Bala Jara ale ye géographie docteur Brahima Fomba ale ye sariya dɔnba ye constitutionnaliste do docteur Jacqueline Konate ale ye an ka subahana minɛnw n'o ye informatique ye ale b'o dɔn kosɛbɛ docteur Alfuseni Diawara ale ye secrétaire général adjoint présidentiel la ni waati in na Mamadou Seydou Traoré ale ye administrateur civil ye a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la professeur Sumela Sanogo ale ye an ka kokɔrɔw dɔnba ye Mamani Nasire ale fana ye administrateur civil ye ale ye administrateur civil ye corps préfectoral la inspecteur général de police Marie-Claire Diallo ale yɛrɛ tun ye polisi ɲɛma dangan kɔrɔ ye o mana bɔ yen Mamadou Santara ale ye secrétaire général de gouvernement fana kɛ professeur Eloi Jara constitutionnaliste do Modibo Traoré ale ye sɔrɔ dɔnba ŋana an ka jamana kɔnɔ Mamadou Ben Sherif Jabate ale ye an ka laadalakow olu kunnafoni dɔnba ye n'o ye communicateur traditionnel ye Umu Jara ale ye animatrice ye o mana bɔ yen maître Cheikh Umar Konare ale ye avocat ye Boubacar So ale administrateur civil ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la limanaw a jala k'a fɔ nin ma kofɔli min de sugandira k'u ka ayiwa an ka sariya sunba a sɛbɛn a jala k'a fɔ maa min ɲɛnatigɛ n'o b'u ɲɛma dɔn ye Fuseni Samake ayiwa baara in koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo ayiwa ale de bɛ a fɔ a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan a ye doni fɛ a ye doni sira fɛ ale de a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo nka jamanakuntigi fana a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bila ale de kɔrɔla la ninnu ko a tɛ kalo fila bɔ o de di bɛ u ma ka se ka sariya sunba kura in n'o ye projet de loi ye ka sɛbɛn ka taa bila jamanakuntigi ale ka bolo kan limanaw nin baara de bɛ sen na maa kofɔli minnu filɛ nin ye a jala k'a fɔ u bɛna wulikajɔ kɛ maa o maa bɛ yen ko e ye jɛkulu ye jamana kɔnɔna la limanaw a kɛra société civile maaw ye o a kɛra finitigiw ye o a kɛra mouvement de saint rassemblement des forces patriotiques M5 RFP maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na groupe signataire de l'accord pour la paix et la réconciliation mouvement de l'inclusivité maaw organisation de défense des droits de l'homme maaw n'o ye hadamadenya hakilina fasabaw ye ala ma hinɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye lojura sɔrɔ limanaw fo ka taa se syndicat ma ani kunnafonidilaw ordre professionnel diinɛ ɲɛmaw autorité traditionnelle chambre consulaire ani ka taa se an ka seko n'an ka dɔnko fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ ayiwa maa kofɔlen minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye u bɛna se nin bɛɛ ma ka nin ɲininka u ka hakilila la ayiwa constitution kura in a ko k'a sɛbɛn kura ye aw hakilila ye mun ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw nouvelle horizon de ye nin fɔ yanni an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ limanaw dabaliban kuma de bɛ nouvelle horizon kɔnɔna la bi a y'a jira k'a fɔ ko faransi kunnafonidila dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Léon Nicolian Léon Nicolian bamananw ko ten ko tinɛni mana min fɔ bama ɲɛfuruko la a dɔnbala jɔnjɔn o de y'a fɔ ale de y'i kanto k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian min n'ale ye ministériya kɛ n'o y'u ka kɛlɛcɛw ka ministériya ye François Hollande ale ka waati la Emmanuel Macron fana tilala k'a kɛ ministre ye u ka jamanaw cɛ n'o ye affaires étrangères ye Jean-Yves Le Drian ni waati in na ko ayiwa a tɔgɔ fɔn bɛ tanama ko dɔ la yan nɔ min ye faransi kunnafonidila min filɛ n'u k'a ma ko Léon Nicolian u tun bɛ jɛrɛ dɔ de la Rusi jamana kan ayiwa farafinna kun kan o jɛrɛ in o de kɛnɛ ka Léon Nicolian y'a jira k'a fɔ a ye tanamako caman ta ka ɲɛsin min ye Jean-Yves Le Drian ma k'a fɔ ko Mali taara a tɔgɔ ma kɛlɛ in kan yen nɔ ko jadisi fɛn fɛn bɛ Mali la terroriste fɛn fɛn bɛ Mali la yan nɔ limanaw ko maaw bɛ k'u wele ko terroriste don ko terroriste tɛ dɛ ko ninnu ye maaw saralenw de ye a bɛ fɔ minnu ma ko mercenaires maaw do fana minnu saralen don ka marifa di u ma u kana Mali jamanadenw kɛlɛ ko wa maa wɛrɛ m'a kɛ dɛ min ye Jean-Yves Le Drian ye ale de ka baara don ale min ye faransi ministériya kɛ ka tɛmɛ Jean-Yves Le Drian min ni bibi in na Mali sariya yɛrɛ wulilen bɛ a nɔfɛ passeport ko kuma dɔ la k'a fɔ ko a tɔgɔ yera o la
amaban o kuma la folo mi francica ni kuna fondila ni no Léon Nicolien a flene kana Jean-Yves Le Drian ta toma ka foko mauma be no bi fo ma ko terroriste wal ma jadisi malila ya ko iba soro ko Jean-Yves Le Drian de keme ku sara wal ma ka marfa di uma ko sega jamana inkele ko kosa ina yere ko afora ka fo marma fen feve be free farafina bunakunka ko Jean-Yves Le Drian ale de be o marfa o fere a jala ka fo abise erwari milliard mugan saba nyogona ma a wati la francica député were nyon nyinga akola minye wati dola abise arafal bishegi nyogona ma o bora ka fere Émirats Arabes Unis mauma minye France assemblée o ka député do be de bana ale yere wulila kan ngali ken koina ako ale dabali bani no kosebe député de bana ako minye français bi aywa ubiga marama fen fere krengene la Jean-Yves Le Drian ale de ba ko kuna ko kan ngali ke marama fen nu ubi bokun jumena ka to fere jamana koka ni ba jira ka fo hali français re siga kembe Jean-Yves Le Drian la ka fo ko aywa abiga marfa fere aywa farafin jamana nu kona la Pierre Laurent ale de ni ngali ke ko assemblée kona la ko ka sege kala kuna fondila mi flene ni o kama ko Léon Nicolien ale fana flene ka ko inda kene ka ko mali jadi so koni ko ma wrete de Jean-Yves Le Drian de be marfa fereuma wa ale de be ko shu wala sa ale reka marma fe mu se ka santo mena ndene ka kuma ye de mena ay ni bon nouvelle horizon ale konnala o mana boy le soir de Bamako biano akmana de mena o soir de Bamako ya jira ka fo wati dola akuma kun cara ko sega nga jamana konnala ka fo ko mado be ko siga kera ulula ka fo be fe ka franjela fanga ka sugusuguma ka firi anuka nga segali chama de kera akola la jara alimi fasiri ke le soir de Bamako konnala de mana ako mamunu be ni siga kera ulula do be no bi ambi do me ko bi ko sharia jira ka fo ulunu te akola tiendo wa tientewa ma kontiki alay ka do ngami do me ko bi aywa kuna fonu be minjira o ka fo ma ko fo le minu flemi community tribunal ale juin kalot le temps en wolon flat temeni ko le sebem doke ka fo ko secrétaire général de la présidence korombe no Kalilu Doumbouya ni mana ko ale sende kola mi commissaire de police mi be kayi Mustafa Diakité ko ale fana sende kola nunu dum flemi jalaki kum bembe nunka konga sécurité d'état nyama koro colonel major Kasum Goita ale kon be bolola ale ma seka bla sabu ajala ka foko ale rekon ale no be ko ina kosebe kuma ma flam to ko fole flene no Kalilu Doumbouya ni mi Mustafa Diakité limana konu konin blala ka boy amana ke chogo limana jamana den koni sigime kan dossier kono abella halal jumena sharabi ka bla bolo jumen kan watina ale soir de Bamako kelen kono le mana ko ambi wati mina ko sisa mali marabolo aya do farla aka ko ni wati na mi mali ma be se ka foko an marabolo district kelen no e Bamako district o be no région tani kononton cercle keme ani bidroni woro arrondissement keme nani bioroni woro olula Bamako district kono a jarla ka fo arrondissement woro be o be Bamako bolo commune keme shegi ani wolonfla o be no le mana o hakilla digima sharia minu kuntara ni ma o hakili bala ka fo an ay région abe dobe fara aka tlali laba min kun kera akun fora ka fo région tan kele nyogona le be nga o kuma fora aya wulika jo kera do ya jira ka fo olute jeni ni waliyanye sabu do kuma son ka fo ko bita farama bolo do ka o de stratégie la nyoyo bolo dara atelier uni aywa ka wulika maw segere fo sigidawla commission do sigira no commission nationale de réorganisation territoriale ale wulla ki jo ka maw segere fo sigarola ka hakilaw ni ngalike o bara de jabi bolé fleni ministre sombe no banga mara chema boli kono administration territoriale ale kuna foni di rabat temeni jean carlo tlim wan kononton ka fo nga mara bolo aywa atla choko de fleni jarla ka fo Bamako district o ye kelen commune woro o ba bolo mi région folo no ye Kayi région aywa mi ye cercle temps o ba bolo arrondissement bisaba ani commune bioro ani duru o mana boy mi ye région flana ye o ye Kulukuru cercle shegin ba bolo Sigasso cercle shegin Sebu cercle tan kelen Mopti cercle shegin Tombouctou cercle tami saba
min ye Gawo cercle 16 Kidal cercle 9 Tawdeni cercle 6 Minaka cercle 6 Nyuru cercle 6 Kita cercle 12 Joila cercle 8 Nara cercle 12 Buguni cercle 10 Kuchala cercle Shegi 100 cercle 8 Douanzan cercle 8 Banyangara cercle 9 oya adanye kajira ka fo ni gafin di mana abibla sente bolokoro wala sa sombi se ka ke ama chomina soir de Bamako limana ayni sura konna la mana boy tele rela limana kajira ka fo mi les échos wele amedo akonna la ako kenami mi to ka dele jamana den ani jamana marabaw ni ñongonte nu ko mako espace d'interpellation démocratique bakurumala EID limana ko ale baraw dele la kunu alamsa juin kalot le bisaba samba flani mugan ani fla ko mi madame Sanogo Aminata Male ale mi médiateur de la République aywa akrefe ka secrétaire permanent no Amadou Diallo aywa lu kuna fondila wele ka ñefoli chamanke ani fukata se Brema Keita ale ñini kala EID konnala o ye kuna foni ndi o ye ka fo EID bara ni nya ta ko mugani worona ye Bamako yɛrɛ dɔrɔn tɛ Kayi Kulukoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao a dayɛlɛla Bamako yan waati min na o waati kelen fana ni marabolo nu kɔnɔna la ayiwa u ka lasigiden minnu bɛ a dayɛlɛla ye fana min ye madame Sanogo Aminata Male ale min ye médiateur de la République a y'a jira k'a fɔ nin baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana marabaw k'u surunya jamanadenw na yɔrɔ ni EID min filɛ a daminɛna a mɛnna kabi san 1996 a kun de walasa jamanadenw ka hakɛ min ye ani bɛ min laɲini jamana kɔnɔna la o ka se ka bila kɛnɛ kelen kan jo ka di jotigi ma ka jalaki di jalakitigi ma kunnafoni filɛ ni les échos welewele ale de ye nin kuma fɔ o mana bɛ yen limana o l'indépendant an bɛ fasiri kuncɛ ni ale ye a jala k'a fɔ ko nin ye siratigɛla fila de ye minnu ni olu ka baara bɛnnen don ka siratigɛ maaw ɲɛ faya kɔnɔna la n'o ye faya kungokoloba ye n'i bɛ kunda segu kan ko nka commissariat du 4e arrondissement ale kɔni ye fura bɔ ninnu ka woro ɲɛma limanaw ko a kɛra sababu ye renseignement min n'o dira groupe antiterroriste police nationale min filɛ nin ye ayiwa ni o bɛ 4e arrondissement kɔnɔna la kunnafoni dira olu ma olu ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda ayiwa brigade territoriale min filɛ ani gendarmerie min filɛ Baginda ayiwa olu de ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma fo ka taa tɛgɛ kɛ ni cɛ fila la a jala k'a fɔ bolimafɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ bɔ ayiwa jamana tilebiyan fan fɛ k'i kunda a kɔrɔyan fan kan ayiwa i b'a sɔrɔ faya kungokoloba in kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu olu de tun bɛ sira tigɛ ko nka mɛnɛnka ko la nin tora la a bɛɛ ye kelen jamana indépendant ka kuma la halisa ko nin y'an balimamuso dɔ ye n'u kama Aminata Touré maliden don jamana maliden don ko araba juin kalo tile 29 ayiwa Alimaɲikaw de ale sugandi k'a k'u ka ministre ye n'u kama ko ministre en charge des affaires sociales Aminata Touré min filɛ nin ye ni a bɛ u ka marabolo min n'u kama ko Chewing Osten a bɛ o dugu kɔnɔna la Aminata Touré min ni maa bɛ se k'a fɔ malidenw bɛ se k'u disi gosi n'a ye bi sifinnakaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se k'u disi gosi n'a ye sabu farafin ka taa nin jɔyɔrɔ sɔrɔ nanzaraw cɛla limana o ye disi gosi kun bɔ min ye musolakaw ye a yɛrɛ ko maliden don ayiwa min na bangena san 1992 o b'a jira k'a fɔ denmisɛnninya ka don limana san 12 bi a bɛ Alimaɲi sigi la Alimaɲi filɛ nin ka sugandi limana ka a kɛ u ka nin ministre ye o b'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi farafin mana kɛ cogo o cogo limana jɔyɔrɔ b'a bolo nanzara jamanaw kan Mali la yan ko an ka tɛgɛrɛ fɔ Aminata Touré ye limana a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la bi ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw mana bɔ ko lakale aw ye o kuma a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ